ako bombo sidi be chogodi ane ka fini jigali ka ba kuru fura dugu ma nyirin kali fura de ni bombo sidi le haramu de ciiden ko qassu sawariban wa afulliha akwa ayen nunkoro shi ayo tige akai yafa bombo shi jojo sawariban wa firulliha na cogo dola ayen nunkoro shi kofe bombo shi aya chaya bombo shi ciiden nana kelema do nana ciiden mo bombo afulliha wafirulliha waqirulliha ha nyina na nani na ko kelima nani da ha arruqulliha afulliha wafirulliha arruqulliha ha wafirulliha nin keliman nani be ba yira bombo sikabla afulliha aya ya fama wafiru aya chaya waqiru aya janya keliman nani de nana be ba yira de maga kana ke bombo sila akato chogola nun koro shi de katige bombo shi kato chogola na chogo dola chiden ko aye majusha fonko nyogonya na chogo dola ye kafiru fonko nyogonya akaka bombo shi bla bombo shi dili ya haramu ye awa majhabin nani alhamdulillah ma nyogon soso majhabin nani be bennen baka ko bombo shi dili ya haramu ye majhabin nani be abe bennen baka ko bombo shi dili ya haramu de donc bombo shi de di a dili ya haramu do junubu do awa har ka dottige ka bola tebbe hadisan min nana ko na chayara yitege fola toy ka tiga masaha foite ite maga bombo sila iba to achukula foka penye kanyede fente tega tige ka bola dili haramu e fente bola hari doni ke baga munun tara pe koy be se ka do bola anya fo chogome yu ka ijtihadu ke watawra maga teke bombo sila iba toyre adili haramu e majabin nani be ni nyenye ni kalifolo jabu nyen kalifulana mi nye kafini jigi alikaba kuru furadu o fana ye haramu ciiden ko ijaru li muslimu ila nisfi saqai fa in abaita fa ila likabain ila nisfi saqai ciiden ko cilamike ika fini akera ewa dolokiye akera ewa fini akera pantaloye akaki ka gelengala chamache de aka dai cede silama ce ika fini ka dai ka gelengala chamache ciiden ko ni mashe ko ke akana da alikaba kuru fula kofe kata sanfe akake alikaba kuru fula kofe kata sanfe me ciiden ko mas fala min alikabair fa huwa fi an-nar akum fengo fengo ni jigina alikaba kuru fula duguma re kana duguma ako obe ibe tasuma ko ni fudi fini ko ni jigina alikaba kuru fula korore kana duguma ako ibe tasuma ko harisa do na ciiden ko ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم فكيدنكو أقوم مغو سبب يوم القيامة ألا تلاجلين نعم اللاجلين ألا تتن ألا تكما نغنيا نهنا كما نغنيا أولا جابابو يقيامة كنك من بولاتنا Abu Jari da ya hadisa mafula Abu Jari ko unuko cide ma qabu wa khasiru man hum ya rasulullah ako le ko cide nunum bonona u perdela nununye jonye cide ko al musbil ijarahu ko yala ako mimba ka filiji ga alkaba kulu furad duguma yere bonya kama wala doni ke baw yenni hadisa fula fura nyogonka mugo ka finite menendo ka jigali ka kulu furad duguma ne ya keni yere bonya de ni janga kata nani de be lahara alati laje ati seneya ati kuma nyogonya la jaba dimne mbiye ni yede ni yake ni yere bonya ni e fana ma ke ni yere bonya me fini jigina le kaba kuru fura duguma ibe tasuma ko donc fini jigile fini temena le kaba kuru fura maka jigi kabaira junubu de do haramu kabaira junubu atebe islamiyya sariyala do ba fo
ko nima ke yere bonya kaba ko fentala yere bonya be teme ciden kan nyamari kan fora ka fuy kanan ninke yitugu ka ke yere bonya bobo ali kibiru batarul haqqi wa khamtun nas ciden ko yere bonya de mo min ba cinya nyoni ani ni be jonno mo gola yere bonya si teme ciden kan nyamari kan fora banna ko ke yere bonya to botuguni yere bonya nyode batarul haqqi ibban na ciden ka tabulo minna ibban na ciden ka nyamar kan minna hari bi ya do ciden ka disa foriye ko fini kana jigale ka bakuru fura duma hari bi beti ka fini sa ajigine hari bi ka fini dabwa kama kakala o de yere bonya yere bonya shi tobo awa ibbe mun fo ko abubakar shidiq ko ciden ma ko ale ka fini jigile ndo ko ciden ka abubakar ma ma ka yere bonya kama ina abubakar ya kelenya ciden ya shari'a ke abubakar ya abubakar ma fo ko da ya dabu kama ko ale ya ka fini jigide abubakar ko ale ka fini be jigina yirede ko me ale ba janto atala na temena doro ko ba sagi kofe ciden ko ma ita ke yere bonya kam ciden ya shari'a min ka abubakar e shiga shari'a ke ra'e e wayna abubakar ta kelenya alim abubakar ma dabu kama ka fini temenensa abubakar ma dabu kana ka fini kala kama de abubakar ka fini be hakke de la ni fini yugubara de abe jigina yere kateme ay abata ka saga nola kasiri abubakar tay ninde abubakar ma ta ke yere bonya kama de ama dabo kama fana e pis cide nye sereya min ka abubakar o sereya nyugona te ebolo kanan ninke de lay donc fini jigina le ka kuru fura duguma haramu do silamiya sariyala wa alaikum salam ho anu ko ay gana information ngami wa sallingal ko sorro sun ko mo bon abe comme anye ninjabi keso kono ko dowde do ko no be information la comme finitigu ko be sallito e ko be chogode nonu ni ala soso ni haramu ni ala kutade ate daga mugo ka sallito e barashi kama har doni ke ba be bennen baka har yini mugo niye e wa mugo yita barala aye contrast ni doni ke ba ko ala ka farda duri wakati te do mo sika kontarala har yini ba min yita barala nama kuma kade ala ka farda dili ala ka farda duru wakati wote do mo sika kontarala ni salli wakati shera wajibi do kai ka salli de ala ka salli wakati nunu te do mo sika kontarala o janko information min fuleni nye ka salli to comme haramu de do ni tugu ka salli to ni te salli doni ke baw ka nyogon soso bi ika do ko ye kafiri yere de do ko ye kabara dum ko tigi donc salli to lite ate daga salli ka to information kama ni be salli ika salli anya fo chogomi ko o do anya jabiya ni information sugu ni karabalite ni gouvernement de mi karaba na yasoro karabalide do eti yere boro gouvernement de yi karaba kimina ko ja ko ka ke fini tige ka information ko ite salli fana o ye karabalide min yi karaba junubo de la fente e ka wala e ta kera karabali min ni bi yere de bolo e dona information na iko ala ka farda duru ite salli i ka salli ube ka biya la ta'ata li makhluq fi ma shatil khaliq jiden ko te daga i ka danfen bato dan masa kutalida i ka salli ni bi yere suwade le ja ko te karabalite i ka salli ube ka information bila la ta'ata li makhluq fi ma shatil khaliq donc am bi ala deli an ka jamano munum bala kaba ube fini tigiyala mogo bu fana la ujija lelo ubake ka sunna inta ubake ka dina inta ubake ka isay fana ube posto munu nani ube fe munu na ube se ka dina doye chogomi ube se ka ewa ala tayi do chogomi ube se ka sariya do chogomi ulu na nyogo na mimbe fini tigu chela ambe ala dela ala kanu ulu deme ala kanu ulu deme tusuru nulu fana be se ka salse mado koina ala kanu deme ala mi maddo ala ima karaba kana do ala de ni salli baliya bala bombo sidi bala kana do ala ni bi yere bolo munum bala ambe ala dele ala ka ulu deme akono oto no yere nangri ikande ko ila fasa nangri kan na godran tamno tangarage ko woro sura igwana me ko ken ko mandi ara kasar den dabal ko genti ayi kasar den dabal
bon ti kamar tangare ko ti teranga na ke wa ke ta ya riga ko ba ayi de ke ko ba kai bon ni ñeñini kali min ke doro ko do ko ade be france mais alena ka bara ke yiro ni ñogonce kilo keme ani bidu ko ale ko do man ni be ta bara yoro ina ibe jate tama denye ko do ko ite jate tama denye shawul sila bunte mi ko aya nana qur'ana kono hadisa nana ka fu ni yen kilo hakke de tama iri tama denye ni man nin kilo hakke tama ite tama denya ako delila sabati le simonara ako ala yetama fo tamare ala ko dro ya darabutum fil ard walaysa alaykum junahu an taqsuru min as-salati ala ko nabe tama dugu kolo kala dro junubu tawula aka dobo sallila wa haruna yadribuna fil ard ala ko mo wore be tama dugu kolo ka ako hadisa mana ka e wa kilo hakke jate fo ko nin tama de ni nin kilo hakke de tama ika dobo sallila ni man nin ta ikana dobo sallila ko hadisa mana aya mana bo shawul sila buntemia ko tama denya ni nye tama ye ni te tama ye abesagi kata hadama don kallada dema hadama don kallada donen kono ube min jate tama ye ni ba ke ni be sure fana ta kama ni yo tama ibe dogo sandira ite min jate tama ye ni yo tama ewa ite dogo sandira ite jate tama de masala ni mo min wulida ya atara katikana abe jate tamayewa itun tamana de ay tara katikana ya ne katite tamay am mo wulila atara kayi kana kar sai tun tamana de wa antun tamana tara kayi kata kayi kanu ba jate tamu be ta jate tamay abe jate tamay mo kala dala bunte me ko ni nyeta made dobe bo sallila me hada madum nyire kala da donena e bamako ka kiundo ute kilo e wa kilo bi worobo ini bamako ce me ube jate tamaywa don wodo ibe boye kana sugu yin kono ubu jate tamaywa wo shawul sila bunte me ka qaida fure bon faransi fana bara yoromi ni na be e wa kilo keme ani kilo bi duru na be jate dugo kono na dela mogo bolo u ka urufula u ka ladala bunte me ka kumala na be jate dugo kono na dela ajanyana chogo u ba jate de tamate itarika bara yoro de la kana bunte miya ka kuma yinna dote bo sallila ite jate tamadenya me na ya soro fendo hari faransi yere ni tara o yoro la o yoro masina mi yoro mi ni tara be ba jate konni nyetta made ninte konte dugu kono nayna nin koni ni ambe nin jate ni mugo tara ni yoro la itamana de ni yo nyogona ke ibe dobo sallila bunte miya koni be ninde kale ye ninde fo kan ninde keneya me lejina daima ulu ye min sigi kilo bisegi ulu ye kilo bisegi tama temena kilo bisegi ka oye ibe dobo salila ulu ye kilo bisegi de jate ni ye kilo bisegi nyogona tama ibe konte tama denye me ni ye min tama ate kilo bisegi bo ite jate tama denye